Kabini ko in kɛra bi sɔgɔma in na, kibaruya binnen, an ye an tuloma jɔ, an ma marabagaw kɔni ka laseli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ a kan fɔlɔ. Nka min ye sigidaladenw ye, bɛɛ tuloma jɔlen don bi ka u ɲɛ jɔ yɔrɔ kelen min na, o ye Burukina Faso kibaruya de ye bɔlɔlɔ barodaw kan. Awa, foroba baro yɔrɔw la, mɔgɔw bɛ u ka jabaraninw mafilɛ la ka se ka faamuyali sɔrɔ a kow la. Kibaruyaw bɛ bin dɔɔni dɔɔni, awa, mɔgɔw bɛ u ka tataw t'a la. Nka sigidaladenw ka faamuya la, i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ miirila de k'a fɔ ko nin min nalen filɛ nin Burukina ma nin, mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko a ma bali olu la, baw ka taa Damiba yɛrɛ ka fanga maracogo ma, baw Mali tuloma jɔlen n'a fɛ ka da mun kan? Wagati min na Damiba ye fanga ta Burukina Faso, a tun kɛra jigisigi ko ye maliden caman bolo k'a faamu ko Mali bɛ dabolo min kan, ko a ka ca ala fɛ, Mali ni Burukina bɛ sɔn ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Nka olu nana fɔn u jigi kɔ k'a ye ko u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko awa, Burukina fangatigi, n'o ye Damiba ye, ko ale bɛ kelenna baara la. Malidenw caman ye u ka diminanko fɔ o la kabini bi kɛ ka taa se kɔsa in na. Damiba yɛrɛ bɔli min kɛ Bamakɔ yan nɔ, o fana ye mɔgɔw hakili jigin Burukina fanga la kosɛbɛ. A kɛra barokɛkanw ye. Ɔ, ni nin ɲɔgɔnna ko nana ye bi, o kosɔn mɔgɔ caman bɛ k'i miiri k'a fɔ nin tɛ balinanko ye olu ma, baw ko fanga taabolo ma ko nin bɛ se ka ye. Nka fana mɔgɔw kɔni bɛ kinikini na k'a ye k'a fɔ nin ɲɔgɔnna ko ninnu, n'a kɛra kuma o kuma, i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ jɔrɔ ni ɲɔgɔn ye. O tuma, o jɔrɔnanw fana bɛ mɔgɔ caman yɔrɔ bi. Lamisa, dakuruɲɛ teliman na, an b'a kalama Burkina Faso jamanadenw caman de fana sigilen don Mali kɔnɔna la. I ka munumunu salo senfɛ, i ye mun de ye walima i ye mun de mɛn? Ayiwa, Burkina Faso sigidadenw minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ, sigida fɛn o fɛn na, ni an kɔni ni u sera ka baro kɛ, an y'a ye k'a fɔ u bɛɛ fana jɔrɔlen de don ni u ka jamana ye bi, bawo a kɛra cogo cogo, u somɔgɔw de bɛ yen nɔ. U b'a ɲinina k'olu kibaruyaw dɔn. Nɛgɛjuruw tɛ jɔ, weleliw bɛ kɛ wagati ni wagati ka se ka lahalaw dɔn. O tuma, an ye o jɔrɔ ni siranya fana de ye o Burukina sigidadenw yɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ bi.